Magazine du Mali filɛbagaw aw ni ɲankuma aw bisimila ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubayala an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko justice ka semaine première édition kuncɛli baaraw kɛla CICB la samedi don janvier kalo tile 28 san 2023. Ka da kulo kan tuguni k'a fɔ ko Algérie jamana ɲɛma n'o ye Abdelmajid Tebboune ye ale kan ka taa senabɔlila Russie jamana kan san 2023 mai kalo in na. Ka dansigilikɛ ni bakuruba in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali ministre ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Maïga ye ale kɔni ye Burkina ministre ɲɛma kunbɛn tarata janvier kalo tile 31 san 2023. Comme y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na, justice ka semaine première édition kuncɛli baaraw kɛla samedi don janvier kalo tile 28 san 2023 CICB la. A baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra justice yɛrɛ ministre ɲɛna n'o ye Mamadou Kassoge ye ale ni maa caman wɛrɛw. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ministre yɛrɛ ka kumaw kɔni kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko jamana ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kɔni ka papier ko fɛn bɛɛ lajɛlen ko base justice de. Ani tuguni a y'a yira k'a fɔ ko semaine in kɔni kɔnɔna la ko jaabi ɲuman sɔrɔla finitigilakaw ka kɛlɛkɛminɛn ko dossier la. N tun y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na, Algérie jamana ɲɛma n'o ye Abdelmajid Tebboune ye ale kɔni kan ka taa Russie jamana kan mai kalo natɔla in na san 2023. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Algérie jamana ɲɛma kofɔlen yɛrɛ ale ni Russie jamana ɲɛma n'o ye Vladimir Poutine ye u ye kumaɲɔgɔnya sɔrɔ téléphone janvier kalo tile 31 na. U ka kumaɲɔgɔnyaw ye tali kɛ min na o de ye Algérie ni Russie cɛ baaraw de la n'o ye relation bilatérale ye. Ka da kulo kan k'a fɔ tuguni ko Algérie jamana ɲɛma yɛrɛ a kan ka taa Faransi jamana fɛnɛ kan mai kalo natɔla in na san 2023 min don ma pereperela tigɛ fɔlɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kuma in bɛɛ lajɛlen kɔni minɛla ka bɔ Algérie yɛrɛ présidence ka communiqué de la. Ka dansigilikɛ bi kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Burkina premier ministre n'o ye Apollinaire Joachim ye ale kɔni ye senabɔlikɛ ka na Mali la tarata janvier kalo tile 31 san 2023 min kɔnɔna la ani Mali yɛrɛ ministre ɲɛma ye ɲɔgɔn ye n'o ye Choguel Kokala Maïga ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya caman tɛmɛna maa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la nka Burkina ministre ɲɛma kɔni y'a yira k'a fɔ ko Burkina jamana ɲɛma de y'ale ci ka na n'o ye Ibrahim Traoré ani fɛnɛ a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni Mali nali kun ka d'ale ka d'a kan ko Mali ye jamana ye farafinna bɛɛ bɛ se ka waso ni min ye. Ani tuguni ko visite in yɛrɛ kunba kɔni bɔra min na sa o de taamaden min kɔni bɔla Wagadugu ka na Bamako ni Mali ni Burkina bɛɛ darapo kun b'a bolo n'a kun bɛ ka jamanadenw wele ka na bɛn ma ale ni fédération ma. Ni ne kun bɛ dansigili kɛ aw ka bi kunnafoni na aw kan bɛn magazine du Mali sanfɛ.